Ni ye ko ye min ɲɔgɔnma deli ka kɛ Ameriki jamanatigi kɔrɔ dɔ bolo. O nafolobatigi nin bɛ se ka wajibiya ka taa kiiritigɛso la kalata yɛrɛko fɔl dɔ cɛma san nata la. Républicains ka maa sugandeli kalata fɔlɔ la, mɔgɔ min ka di kosɛbɛ o jalakilen don ko a ye dabali tigɛ Ameriki jamana kama ka fanga taabolo bali ani ka kalata hakɛw tiɲɛ sɛgɛsɛgɛli kelen kɔfɛ min kɔlɔsira jalakilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen Jack Smith fɛ. A ka dɛsɛ bɛɛ n'a ta jalakiden tun cɛsirilen don ka to fanga na. O de kama a ka ca ni kalo 2 ye Nɔvɛmburu kalo tile 3 san 2020. Kalata kɔfɛ jalakiden ye galon jɛnsɛ ko nabara kɛra min ye jaabi caman falen wa ko a ye se sɔrɔ tiɲɛna. O ye jalaki sɛbɛn nin kɔlɔsi. Nin jalaki ninnu tun ye kalon ye wa jalakiden tun b'a dɔn ko nkalon don o sɛbɛn kalannin na. Nga jalakiden y'u segin u kan k'u jɛnsɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ a ma kɛ o cogo la. Ka kɛɲɛ ni sɛbɛn nin ye min b'a fɔ ko M. Trump ye a ka kojugubakɛlaw ka fɛɛrɛw daminɛ tile damadɔ kalata kɔfɛ. Jɛmukan surunba dɔ kɔnɔ Washington, Jack Smith n'a ɲɛda tun ka gɛlɛn. O y'a jira k'a b'a fɛ ka kiiritigɛ kɛ ka sɔrɔ a ma mɛn. A daminɛ fɔlɔ bilala ka kɛ Août kalo o tile 3 foroba fanga kiiritigɛso dɔ la faba kɔnɔ. Bingani min kɛra Wasson bulonda n'o ye Capitol Hill kan n'o kɛra janvier kalo o tile 6 san 2021 dɔgɔkun caman kunnafoni cɛnninenw kɔfɛ o kɛra bingani ye min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Ameriki bɛɛ fanga sigiyɔrɔ kan. A y'o fara a kan. Taratadenw wulada fɛ waati dɔɔni ka kɔn laseli ɲɛ Donald Trump y'a jira a ka bɔlɔlɔ sɛbɛn fiɲɛsira fɛ n'o ye Truth Social kɛnɛ kan ko ale bɛ jalaki boli makɔnɔ min bɛna kɛ sɔni k'a jalaki ko jalakikɛla kɛrɛnkɛrɛn nin b'a fɛ k'a ka yɛrɛfɔ ko bali san 2024 kɔnɔ k'a wele ko bɛ dibi la. They want to damage the leading candidate.